Nani fɛ awɔ i k'an dɛmɛ walayi e de ye quartier musokɔrɔba ɲuman ye n'i bɛ sigi la ni musokɔrɔba ɲumanw b'i kɛrɛfɛ n'i kamana ganna i bɛ se u ma i ka kɔnɔnafili f'u ye lala fura bɛ sɔrɔ a la ne cɛ bananenba de bɛ n bolo so kɔnɔ yen nɔ walahi a bɛ wagati jumɛn ne cɛ banana a bɛ kalo dama damani bɔ ne cɛ bananen dalen bɛ n bolo so kɔnɔ a balima si de ma s'a ma ye kabila si de ma s'a ma ye a kun b'a ka fɛntigiya la waati min bɛɛ de bɛ girin a kɔ a y'a ka hɛrɛ a bolola hɛrɛ la s'a bɛɛ ma kelen nka bi ne cɛ dalen filɛ bana na so kɔnɔ balima ma taa bɔ a la sinji ma taa bɔ a la kabila si de ma taa bɔ a la yen ne cɛ dalen bɛ bana na a bɛ bɔ a la wa a tɛ bɔ a la ne t'a dɔn a bɛ bɔ a la ne kamana gannen don ne n kɔnɔna fili kojugu n k'i jɔ n ka na s'i ma yan n ka na ɲɛ f'i ye walayi sinɔn n kamana gannen don ne cɛ ka banako la n ye fura bɛɛ k'a la fura tɛ fura ye ne ma min k'a la dɔkitɛri fura n y'a sugu bɛɛ k'a la walayi ma foyi de sɔrɔ ayi ma foyi sɔrɔ ni kɔnɔna gan tɛ a kamana gan bɛ na bi Ala kelen dɔrɔn de b'a dɔn sisan walayi n dɔgɔ i bɛ hakili sigi n bɛ dugawu kɛ i cɛ bɛ kɛnɛya o bɛ diya n ye koyi n bɛ dugawu kɛ Ala b'i cɛ kɛnɛya ka da mun kama k'a to a ka kɛnɛ wagati min e kun b'a fɛ mɛ sisan a banana n'i y'a ye jɔr'i sen kan ka taama ka kɛ sababu ye ka se ne yɛrɛ ma yan mɛ o ye mun ye o bɛɛ bɛ fɛ kelen de ko fɔ n'o tɛ dɔw bɛ yen k'u bɛ kɛ cɛ kɛnɛbagatɔ fɛ mɛ ni bana nana o tɛ k'a fɛ o ye tiɲɛ ne y'a ɲɔgɔnna caman ye i y'a mɛn hali k'a da i diinɛ ni ŋaniya ma i seliko 12 dugawu k'i cɛ ye Ala k'a kɛnɛya n'Ala sɔnna wa a bɛ kɛnɛya fana awɔ wa nin bɛɛ de ye Ala la jarabi ye ka se jɔnni ma Ala b'a ka jɔnni lajarabi a bɛ bana d'i ma a bɛ tila ka kɛnɛya d'i ma. Kowe.com Basi foyi tɛ n bɛ Ala fo. E dun bɛ kelen na kuma na yɛrɛ ma bɔ. A bɛ kɛ cogo di Kaja n ta ko tɛ banna koyi. Walayi ni Ala cɛ ne yɛrɛ kɔni han ne de bɛ sanfɛ wa n bɛ duguma maa lɔn. Hali mana ne tɛgɛ ta hali jeli kelen. I ta ye ne feere. Mun ko la? K'a sababu kɛ n'a cɛ ne na ko de kɛ. Dawuda wa? Dawuda, e ma Dawuda ye dugu kɔnɔ. N y'a ye. Dawuda kɛlen fɛn ma sugu ma yɛlɛmalen sugu dɔ de ne t'a ɲɛ lɔn. Gogo i ni ce. I ni ce ni baraji. Walayi si bɛna tɔmɔ minɛn kɔnɔ. Ɔ ko di? Ɔ ko di? N tɛ nin f'i ye. Kun b'a kɛ. Kunba. I dɔgɔmuso. Ba i kɔrɔmuso. K'ale nɔ le Dawuda la fɛn nin ye. I danko fɔ ye. Ne yɛrɛ de ye ko in ta zun kɔrɔ. Bari. Ne kajawara. I yɛrɛ ka taa so. Oui. Fura dɔ y'a bolo daga la. Han, a fura ma ban ko la fɔlɔ dɛ. N t'a dɔn n'i ye fura in lakɔlɔsi a bolo so kɔnɔ yen. Fura nin dɛ, Dawuda la bara tɔ de la juguya baga kunba de. Fura nin la y'a bolo k'ale ka Dawuda furakɛ. Dawuda furakɛbaga tɛ dɛ. Bari. A k'i den tɔɔrɔ nɔgɔ k'a d'i ma. Ne n'a fɔ. Ne n'o fɔ ko Sokunba man di ne ye. N t'a la kɔrɔ, a man di n ye, a jeli man di n ye. A tɛ. A den man di n ye, lomakɔnɔ man di n ye. Ko fo lomakɔnɔ, i ye ka lomakɔnɔ min fɔ nin, ko fo le k'ale Dawuda sanfɛ. O tɛ kɛ sa. Ko k'a tɔ la nɔgɔ. Walahi o tɛ kɛ. E ka Jawara i ni ce i ni baraji. Nse. Walahi n'a fɔ n ye a diyalen n ye. N bɛ n'o ba san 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 ka wa. Bari. Su sudagani min b'a bolo ta kan o ko fura walahi a tɛ kɛ ne de ye na. I mana se kana ta i bolo la, i bɛ segin k'a ta. Kuma man ɲi. I b'o de kɛ. Walahi ni mɔgɔ mɔgɔ ma kuma lɔn i m'a lɔn n tɛ kuma man ɲi. Kana to n tɔgɔ kɛ ye ko nin na fasafasa ye. E o to ma tɛgɛ. Parce que ne bɔlen a b'a fɔ ko ne de na kuma ni fɛn ye. I bɛ tɛmɛ daga nin kɛrɛfɛ. Ko ne n'a duman tɛ. Sa man di sa. Safɛ ne de kun ye ka bɔ ci la. Fura nin karilen ne ɲɛna. Ne de n'a kɔ bɛlɛ i b'a denba ɲuman kɔni. Fewu. I ka ɲa de y'a to ne y'a kɔ bɛlɛ. A diyalen n ye. Parce que i den i sɛgɛnla a nɔfɛ. Kaja n y'o ko ka ɲi ta san kɛ kurukɔ yan'a ka wurumanden kɔnɔ. N y'a mɛn. K'an bɛn o la ha gogo. Se. I y'a mɛn. Baasi tɛ. N'a y'i lajarabi wagati min kɔnɔna la i b'o da la kan. Wa n'a nana kɛnɛya fana di wagati min a jira ale masa Rahamani fana na i ka kɔntan n'a ye k'o y'ale fana ka kɛwale dɔ ye. O dun ni Ala n'a kira ka jɛ ye mashallah i cɛ in bi kɛnɛya i k'i hakili sigi kana mɔgɔ ka kumakan lamɛn. I y'a mɛn dɔw bɛ se k'i bila kojugu la karisa e cɛ man kɛnɛ e de bi jɔlen bɛ n'a ka fɛn bɛɛ ye. O b'i kunna tiɲɛ kana sɔn dɛ kana sɔn mɔgɔ si ka kunna tiɲɛni ma i cɛ kɛnɛbagatɔ aw de y'a fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni bana nana i bɛ timinandiya n'a ye dɛ kana mɔgɔ lamɛn dɛ i tɛ di k'i bɛ mɔgɔw lamɛn bi hali bana kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye k'i cɛ nege de bɔ i la. O la n'e taara sa dɔ bɛ f'i ma dɛ. Walayi dɔ bɛ fɔ. Dɔ bɛ f'i ma i yɛrɛ ma ne sigi k'i miiri don min a kun ka di a goyara k'e bɔra i yɛrɛ bɛ komi maloya i yɛrɛ ma hadamaden bɛ maloya a yɛrɛ ma. Mɔgɔ yɛrɛ bɛ maloya a yɛrɛ ma. O dun na n bɛ dugawu k'i ye i cɛ bɛ kɛnɛya mɛ i k'a ni hakili ta i y'a mɛn i k'a ni hakili ta i k'a ni muɲu ta i k'a ni timinandiya ta banabagatɔ kuma dɔ la a nisɔn ka di kuma dɔ la n'a y'a miiri bana kɛcogoya la a bɛ tila ka nisɔngoya o kɔnɔna de la e min b'a kɛrɛfɛ e de b'i timinandiya n'a nana ni fasi o fasi ye e k'i timinandiya i ka se k'a mara o kan masa Rahamani bɛ se ka kɛnɛya d'a ma wagati i y'a mɛn n'o tɛ i sera ma fana a diyara n ye i y'a mɛn a diyara n ye ka to ka jiw d'a ma ka mɔnininw dilan ka d'a ma awɔ a bɛ nɔgɔya i fana ye hakilitigi ye i ye denmisɛnnin min ye hakili b'i fɛ a diyara n ye Ala k'i dɛmɛ Ala kira k'i dɛmɛ Ala k'i sutura Ala k'i cɛ kɛnɛya ya rabi Ala n'a kira k'a kɛnɛya amina ya rabi Ala an bɛ sira ɲini i bɛ sira ɲini a diyara n ye o k'an m'u fo Ala ka se ni ɲuman ye se. Fajiro tebe tebe hali sumaya ko wari ko mo ko ni Kuma nam munu ka e da e bolo tawo e na muyamu ni muni ni muni fida ke mun fe fida re kage ka Dawuda ko ila su sudagani min ila sudagani ni kuma akumbone kan na sabi ila ko kumbone kan ma fiye ila ko kumbone kan mun fura ko bi ko kale mun fura e ta fura to bi kun ara mun sisan n den de tɛ i den tɛ gogo i nana fira bɔ n b'a bɔ hali sini n b'a bɔ i n'a bɔ hali sini n b'a bɔ wari ni sara kɛ ala awɔ n sara kɛ ala de o jalen ye i ni ce i ni baraji k'i na n tɔɲɔ e n'i yɛrɛ tɔɲɔ de ne b'i tɔɲɔ e de n'i yɛrɛ tɔɲɔ depuis ka Dawuda bana i na fira k'a la fɔlɔ k'a k'a la han e ko ne n'o de fiyɛ ɲɛna sa kunba Biɛnkɛlɛ ɲini n'a sen lalen biɛnkɛlɛ kan i ye cogo jɔn o la. Ɔ ba ni sen lala kan ni ne k'a ɲini nɔ i t'o to. A tɛ ye a tɛ e b'i si kɛ nin na i t'a ye. I ɲɛ tɛ la kan. N'o tɛ Dawuda bana ala kun lɔn koyi. Ala lɔn ala lɔn e yɛrɛ lɔn. Jɔn e e e b'i lɔn a kɔrɔ i t'o lɔn. Ɔ ni ne o lɔn ni i tun t'a to n k'a ko. I tɛ se a fura t'i bolo dɛ. A fura jɔn bolo. N'i si cɛnna lɔ min i b'a fura ko ɲɛ sɔrɔ o. Ɔ bon an k'o kɛ. K'i to sɔrɔ sɔrɔ na a tɛ ɲɛ sɔrɔ nin kan dɛ. I dɔn n'an tɔɲɔ. Mana bɔ nin kɔ n kɔni ye i la sudagani foyi ye taara yan. Walayi fo n'i ye. Ka baganmɔgɔ in la lɔgɔ dɔ tiɲɛna ten fo fɔlɔ k'i mɔgɔ tɔɲɔla. Mɔgɔ tɔɲɔla i ye tɔɲɔ dɛ n tɛ yafa i ma fo ni yiri banna dɛ. Ne y'a tɔɲɔ n tɛ yafa i ma. Walayi ele nana ne tɔɲɔ. N t'i bɔ ne da la wa. Ele nana n tɔɲɔ parce que i bolo de bilalen Dawuda la. Jɔn ee ba e ka nin ko in. Maa ma kuma wɛrɛ f'i ɲɛna dɛ. I b'i tɔɔrɔ lo i bɛ n na. N tɔla la fɔ fɔ fɔ. Ni yiri banna kungo kɔnɔna la n'o tɛ hali sini ne bɛna dɔw yɛrɛ tobi. Ci E tɛ sigi la o. Ci t'i la o. E tɛ sigi la koyi. Bɔn han. Bon ne bɛ Dawuda ko fo k'a kɛnɛya. Ne n'o de fɔ Dawuda. N ba gogo gogo walahi e ani ne Dawuda ka bana kun ala k'a tiɲɛ ala k'a bange wa gogo amina ala b'a tiɲɛ bange don min na ala kana tiɲɛ bange su fɛ dɛ ala k'a tiɲɛ bange tile la. Amina amina yarabi amina amina. Cɛ ye ɲina muso ye ɲɛna ko bɛɛ ka ye ɲɛ la k'a mɛn a tiɲɛ bɛ lɔn dɛ n'i ka ko ne nɔ a ala k'a tiɲɛ lɔ wa n'i yɛrɛ nɔ mara kɛ ala k'a tiɲɛ lɔ wa ni ala ka latigɛ fana kɛrɛ kɛ Dawuda ka bana ko a bɛɛ bɔ gbɛrɔ a bɛɛ bɔ dibi dɔ ka bila gbɛrɔ fewu ala k'a bila gbɛrɔ pɔnpɔnpɔn nka ala ye ŋaniya jugu lɔ ni ŋaniya ɲuman bɛ e kɔnɔ e sɛbɛ bana furakɛ ma wala i b'a tobi mɔgɔ ɲɛna i bɛ daga sigi mɔgɔ ɲɛna mɛ e kelen bɛ kɛ fura kɛri e ta sumaya o daminɛ lon ba n'a tobi e la sa e la furabɔ daminɛ lon kɛ e n'o furako kalan min barisa banabagatɔ du kɔnɔ o tɛ banabagatɔ ci da ka laban ciya kun bɔ ne kan wa nafigi ba ne ko e tɛ maloya la k'i yɛlɛ dugu kɔnɔ dɛ ba mɔgɔ tɛ ɲininka ne kɔnɔ mun de la i musoɲɔgɔn i den ye k'a lɔgɔ ɲini wɔrɔ dɔ k'a foro taga i la e t'a ɲama sanfɛ ala kitili o de la n ba n'ala kitili o ala kitili o de la walayi gogo ni kuma ne de ye ko ɲɛ yira masa arahamani na bilahi ne n'o de fɔ sa ne de ye ko k'e jɛ ten k'e ta k'i di sankolo ma a y'o bolo i nandi di ba ma walayi wa i nandi mi o kɛ tiɲɛ bange e wa e e la ko in bɛna kɛ ɲalɔnɛ ya lolo ha kuma i fɛ mɔgɔ caman e malo dɛ walayi he ne mana se yɔrɔ yɔrɔ o kuma de ye mɔgɔ ye gogo i tɛ ko ne hinɛ yɛrɛ la sinamuso ko mɔgɔ tɛ ɲin bɛ namɔgɔ la yɛrɛ a sɔrɔ sɔrɔ na ja tiɲɛ yɔrɔ ala le fitilen na bi ne kana bɛn nin ma ala bɔnnen de nin e ka dɔwɛrɛ daga sigi ta rɔ ba n'i ye Gogo. n'i la tagafɛn na kɛra kira bɔ dɔwɛrɛ sigi ta rɔ n b'a bɔn sisan Ba i Bɔ ne da la sa i ya feere Bɔ ne da la Dawuda kɛ tan muso feere ma ba walayi jikalama fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɔ muso min kɛ feere ani muso ma feere o den kɛ kelen i y'a feere ba n'i da ŋɔni ŋɔni ne la mɛlɛkɛ ne tan e k'a watɔ i b'a fɔ ko mɔgɔ ɲuman han e gogo ala k'i change hali bi ala k'e change mɛ i hakɛ yɛrɛ i hakɛ bɔra Dawuda min na o de kɔnɔna fili la e ŋɔɲɛ tun y'a k'i yɛrɛ de ta mɔgɔ tɔɲɔla n bɔ fira kɛri ko ne kana n den ko i bɛ n'o bɔ nka n ni koɲɛ di ala ma a se ye bi dɛ mɛ se tɛ ne ye e. Nin i n'a bɔ ji fo ni ji ma ban kɔlɔn kɔnɔ n tɛ n b'a dɔn a sanamɔgɔ sa k'a kɛ daga rɔ ka n dɔgɔ ko e tɛ sigi la depi ka mɛlɛkɛnin boli bana gogo ma deli ka na fila daga sigida rɔ k'o ko i k'a ɲɛɲini ɲɛ jumɛn ma ba yɛrɛ lɔnko la rɔ. Wajan, i bɛ mun miiri la yan nɔ? E hami sera f'i ka n'i jɔ kungo kɔnɔ i kelen na tan. Nana to n ka miiri. Ayi. N bɛ ka miiri n cɛ ka banako de la. A bɛ nɔgɔya sa, a nɔgɔyabaga bɛ ala de bolo. Bayi n yɛrɛ nakun t'o si ye. He, mɔgɔninfin de bɛ pressé. Sinon ala ta ala tilalen don a ta la. O ye tiɲɛ. N bɔra Kunba yɛrɛ fɛ yen nɔ. Awɔ. N taara i ka cɛ ka banako kuma de fɔ Kunba ɲɛna. Awɔ. Kunba ye donsoba ka kuma fɔ n ye. Ee donsoba ye kisɛ kelen fili de ye koyi. Donsoba o fana ye jɔn ye tuguni. N'i kɔni cɛ sera yen kɔni o y'i cɛ ka banako bannen de. Ee Nana o fana ye jɔn ye tuguni. A ma se kuma caman na koyi. An ka taa Kunba nɔfɛ. Awɔ. An ka taa ka taara donsoba bara. Hali a ma se i cɛ ka se yen bilen. I bɛ taa kuma f'a ye dɔrɔn. Bila ka suma t'o la. Walayi an ka taa. An ka to. Ee Nana. Kana hami tan sa ne yɛrɛ y'i ye tan fo ka ne kamana gan. An ka taa an ka taa. Kana to ka hami tan koyi ala b'a nɔgɔya. Wallahi n'ala sɔnna nin y'i cɛ ka banako bannen de ye pewu. Ee payi payi ee an la e bɛ ka taa min ye tan. Ee nin tɛ n bɔtɔ ye wa. Ee n tun taara Hawajan de fɛ yen. Hawajan cɛ ka banako kɛ ne o don ko ne kuma b'e fɛ yen ka kuma fɛ yan. Walayi y'a fɔ n ɲɛna. K'an ka taa a yira donsoba la. An kun nana an kun b'o boli yɛrɛ de la ka na nin ye tan. Nin ye ne fana taatɔ de ye donsoba fɛ yen. Ee n bɛ ka taa Dawuda fana ta ɲɛɲini. Ee fana ta den kɔni. Walayi. Aa musokɔrɔba ɲuman. Si bɛlen t'a tɔmɔ minɛn kɔnɔ. A bɛn'a tɔmɔ minɛn kɔnɔ. Komi an tɛ sira kɛ kelen ye sa. Sinon e fana ta Dawuda ko nin. A tɛ ɲinɛ an ka Dawuda in kɔ dɛ.